Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Aw minnu sɔgɔn bɛ buna adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM na nin ye aw ka dɔnkibaru waati sele a y'aw bisimila a kɛnɛ kana na mi dɔnkibaru kunnafoni na bakurubaw la an bɛna kuma an ka jamana musolaka minnu bɛ wuli ka jɔ la waasa ka se ka an balakaw dɛmɛ jiginni na n'an ko ma ko sage-femme u tɔgɔla don ɲɛnamayara an bɛna kuma o kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen an ka jamana sifinnakaw minnu ka wuli ka jɔ ɲɛsin bɛ farikolo ɲɛnajɛ baaraw ma kɛnɛ sigira ni ka walawalali kɛ u ye min ye ɲɛnaminimafɛn a bɛ kɔlɔlɔ min lase u ka kɛnɛya ma an bɛna kuma o kɛnɛ fana kan bi dɔnkibaru kɔnɔ ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw bɛ ka fara minnu kan sɔnni an bɛna walawalaliw kɛ a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kana na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kana na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na musolaka minnu ka wuli ka jɔ ɲɛsin bɛ musow dɛmɛli la ni k'u lajigin n'an ko ma ko sage-femme u tɔgɔla don ɲɛnamaya ko 29 o kɛra diɲɛ kurukara kɔnɔna na an ka jamana ma to kɔ o don ɲɛnamayali la u ye kɛnɛ belebelebaw kɔni sigi min kɔni kɛnɛ kana na u ye babuse min ta o de ye ka jira k'a fɔ sage-femme u jɔyɔrɔ ka bon an ka jamana ale kɛnɛya ko sabatili la ka kɛɲɛ ni an ka jamana bɛ lahala min na ni o ye basigibaliya ye fɛn min ye nin kɛnɛ in kana na u ye welewelemadaw kɔni kɛ waasa dɔ bɛ se ka ta ka fara an ka jamana sage-femme kan waasa musolakaw ani denmisɛnninakaw olu ka kɛnɛyaw bɛ se ka sabati cogoya min na a kɛnɛ kana na ɲɛfɔliw kɔni caman kɛra u ka tɔn maa ɲɛmaaba fɛ ni o ye Awa Gindo ye fɔ ka taa se kɛnɛ in ale denba ma ni o ye Fatumata Mayiga ye k'a jira k'a fɔ an balaka minnu ni olu kɔni ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ sage-femme ale baaraw kɔni mɔ u jɔyɔrɔ ka bon jamana in kɛnɛya ko sabatili la. Lafaamuyali kɛnɛ belebeleba sigira an ka jamana cakɛbonda fɛ min ka wulikajɔ ɲɛsinnen don sifinnakaw ani farikolo ɲɛnajɛ kɔni mɔ waasa ka se ka faamuya ta k'a ɲɛsin an ka jamana sifinnakaw mɔ minnu ka baara kɔni ɲɛsinnen don farikolo ɲɛnajɛ baaraw mɔ ka u la faamuya min ye ɲɛnaminimafɛn a bɛ kɔlɔlɔ min kɔni lase u mɔ u ka kɛnɛya kɔni kɔnɔna na nin kɛnɛ in kan an ka jamana minisiri min bɛ yen ni ale ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ sifinnakaw ani farikolo ɲɛnajɛ kɔni mɔ ale kun bɛ nin kɛnɛ in kana na fɛn min ye u kɔni walawalali kɔni caman kɛ ɲɛnaminimafɛn a bɛ kɔlɔlɔ min kɔni lase maaninfin ka kɛnɛya kɔni mɔ ka se ka sifinnakaw kɔni lafaamuya nin taabolo bɛɛ lajɛlen na waasa u bɛ se k'u yɛrɛ kɔni tanga ka bɔ ɲɛnaminimafɛn ale kɔni mɔ. Kɛnɛya sabatili baara bolo min bɛ an ka jamana kɔnɔna na n'an ko a ma ko min fɛn min ye wulikajɔ kɔni kɛra an ka jamana cakɛbonda fɛ minnu kɔni ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ jamanadenw olu ka kɛnɛya ko kɔni sabatili kɔni mɔ u ye bɛnkan sɛbɛn kɔni tɛgɛnɔ bila min kɔni kɛra walasa ka se ka yamaruya di jɛkulu wɛrɛw mɔ olu ka se ka min ale kɔni baara kɔni kɛ nin baara in bɛɛ lajɛlen kɔni n'u donna kana maaw kɔni fɛ fɛn min ye yamaruya a kɔni dira cakɛbonda kura minnu mɔ u ka se ka u sen don min ye min ale baaraw la o bɛ tali kɛ min ye ANAM ka taa se UTM kɔni mɔ olu bɛna fara CMS maaw fɔ ka taa se min ye INPS maaw kɔni kan ka se ka jamanadenw olu ka kɛnɛyako kɔni sabati nin baara in kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka an ka jamanaden minnu ni olu kɔni yɔrɔ ka jan kɛnɛyasow la ka se ka olu kɔni dɛmɛ u bɛ se ka kɛnɛya kɔni sɔrɔ cogoya min na nin kɛnɛ in kɔni kɛra alamisa tɛmɛnen min ɲɛmaaya kun bɛ an ka jamana minisiri bolo minisiri min ni ale ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen don jamanadenw ka kɛnɛyakow sabatili ma ni o ye médecin colonel major Asa Bajalo Ture ye. Projet kura kurunbɔ karila k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu ni olu tɛ basigi yɔrɔ kelen projet kura in o tɛ dɔwɛrɛ ye n'an ko a ma ko PDP a baaraw kɔni kurunbɔ karili kɛra alamisa tɛmɛnen Bamakɔ min kɛnɛ ɲɛmaaya kun bɛ an ka jamana ɲɛmaayaso bolo minnu ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ bunahadamadenya yiriwa kɔni mɔ k'a fara ale kan projet in a kɔkɔrɔmadon jɛkulu olu bɛɛ lajɛlen nana nin kɛnɛ in kɔni kana na ka jɛ ni k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka ɲɛmaayaso kɔni sigi projet in na minnu bɛna baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni lakɔlɔsi fɛn min ye waasa projet in kɛ kun ye min ye ka se ka o kɔni nafa kɔni ɲɛ an ka jamana kɔni kɔnɔna na fɛn min ye nin baara in sigira sen kan min ye Croix Rouge malienne maaw kɔni fɛ ni min ye Conseil danois pour les réfugiés ale kɔni ka kɔkɔrɔmadonw ye a bɛna ɲɛsin maaw ma maa minnu ni olu ka taa ni ka seginw ka ca ka se ka u tanga ni ka kunnafoni jɔnjɔn kɔni di u mɔ min bɛna kɛ sababuya ye ka u bilasira.
An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaraw la an b'a daminɛ Venezuela ale jamana kɔni na min ye ko dugukolo yɛrɛyɛrɛ kɔni kɛra juin kalo la Venezuela jamana kan min kɛra sababuya ye ka maa ba yiriga ka kɔlɔlɔ lase olu ma ni ka caman kɔni bɔ o sigiyɔrɔw la. O de la bunadamadenya cakɛbondaw olu b'a la ka lasɔmili kɔni kɛ ka jira k'a fɔ ko maa caman bɛ siyɔrɔko bɛ u la, ji sanumanko fɔ ka taa se furakɛlintanya ani balontanya ko kɔni bɛ maanifinw kɔni kan. UNICEF ani ACR olu kɔni jɛra ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma waasa ka se ka dɛmɛ teliman ta k'a ɲɛsin ni maa kɔfɛtaw ma. An bɛ taa Sudan jamana kɔni kana na UNICEF y'a jira k'a fɔ ko denmisɛnnin 330 bɔɲɔgɔnko de kɔni bɛ minnu kɔni bɔnɛna nin na ni ka dɔw fana jogin. O kɛra min ye san 2026 a kalo 3 fɔlɔ kɔni na ka sababuya kɛ kɛlɛ ye u ka jamana kɔni kɔnɔna na. O de la bunadamadenya cakɛbondaw b'a la ka welewelemadaw kɛ waasa jamanaden kana bilalenw olu bɛ se ka tanga cogoya min na ni ka u kɔkɔrɔma don. An bɛ taa Afghanistan ale kɔni jamana kana na UNICEF ye a jira k'a fɔ a ko farati kɔni bɛ yen nɔ ka ɲɛsin sifinnakaw kɔni mɔ min ye Afghanistan ale jamana kɔni kana na ko ni y'a ta k'a lajɛ ko denmisɛnnin caman de kɔni bɛ yen minnu kɔni b'a la ka bɔ Iran jamana kɔni kan ni ka na Afghanistan k'u kɔni selen i b'a sɔrɔ u caman kɔni sɛgɛnnen don furantanya bɛ u la u mago bɛ tangali ani u ka kɛnɛyako ani kalanko o bɛ se ka sabati cogoya min na ni k'u hakiliw kɔni badala salo. Alamɛbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen walima dɔn kunnafoniya minnu kun bɛ an bolo ka bɛn bidoya in ma bunadamadenya ni yiriwa radio so HD FM sanfɛ o de kun ye ninnu ye. Ala sera ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salim Jwara ye. A k'an bɛɛ waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HD FM de mankan na.